Maintenant, j'invite Abdelkader Traoré pour un nazm poème. Assalamu alaikum warahmatullah. Amina dongli dakrunya damadom minda oye Imam Mahdi Hadrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam aleka dongli dalendo alakra Muhammad sallallahu alayhi wasallam otanuna علي لربي نعمة بعد نعمة فلا زلت في نعمائه أتقلب علي لربي نعمة بعد نعمة فلا زلت في نعمائه أتقلب وإن رسول الله شمس منيرة وبعد رسول الله بدر وكوكب جرت عادة الله الذي هو ربنا يري وجه نور بعد نور يذهب كذلك في الدنيا نرى قانونه نجوم السماء تبدو إذا الشمس تغرب رأيناه من نور النبي المصطفى ولولاه ما تبنى ولا نتقرب رأيناه من نور النبي المصطفى ولولاه ما تبنى ولا نتقرب له درجات في المحبة تامة له لمعات زال منها الغيهب ذكاء منير قد أنار قلوبنا وله إلى يوم النشور معقب ذكاء منير قد أنار قلوبنا وله إلى يوم النشور معقب وفي الليل بعد الشمس قمر منور كما في الزمان نشاهدا ونجرب ولو كان ماء مثل عسل بطعمه فوالله بحر المصطفى منه أعذب محمد المصطفى ولو كان ماء مثل عسل بطعمه فوالله بحر المصطفى منه أعذب مدحتك يا محبوب من صدق مهجتي ولولاك ما كنا إلى الشعر نرغب محمد الخاتم النبيين مدحتك يا محبوب من صدق مهجتي ولولاك ما كنا إلى الشعر نرغب علي لربي نعمة بعد نعمة فلا زلت في نعمائه أتقلب Alhamdulillah murakani dakurunya damado minum fo Imam Mahdi alayhi salam abafo nununa ako ne dabama ka nema uchama beneka nema do dowra kofe okumana ne ko nimbe kuma be yelama aka nema uchala waika do alakara Muhammad sallallahu alayhi wasallam alayhi tlede ye mimbi yeledi waika do alakara kofe kalo
bi koli ka dafa waati min na n'a bɛ wele ko baduru o bi bɔ dɛ ala ka laada o bolila diɲɛ kɔnɔ ala min ye an dabama ye o tuma na n'o de ye k'a fɔ ni nɔɔrɔ dɔ dogora a bi nɔɔrɔ wɛrɛ jira o bi cogo min na an b'o fana ye diɲɛ kɔnɔ k'a fɔ kuma o kuma ni tile bɛnna dolo ɲɛdumanw kɔni olu bi bɔ dɛ wa i k'a dɔn anw ye nɔɔrɔw caman sɔrɔ ka bɔ alakira muhammad sallallahu alaihi wasallam ale nɔɔrɔ la dɛ wa ni alakira kun tɛ an kun tɛ tuubi an kun tɛ alamasurunya sɔrɔ i k'a dɔn ala kanu o darajaw caman de bi alakira ye wa i k'a dɔn yelenw bɛ alakira bolo min bi dibi talon ka bɔ yen ale de ye tile ye min bi yele di o yele de kɛra ka anw dusukun nɔɔrɔya wa fo ka taa se diɲɛ wuli ma nɔnabilaw caman bɛ ale la wa i k'a dɔn sufɛ tile bennen kɔfɛ kalo kolilen ka dafa o fana bi yelen bɔ dɛ i n'a fɔ an bi o ye diɲɛ kɔnɔ cogo min na wa ji mana ja cogo o cogo hali n'a jara i b'a fɔ ko di n bɛ n gale alakira ko baji o ka di ka tɛmɛ di kan Muhammadu Mustafa ne kanuba alakira i k'a dɔn ne ye e tanu ni dɔnkili da koyi ka bɔ n dusukun na ni tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ ye wa ni e kun tɛ ni e kanu kun tɛ dɔnkili nege kun tɛ anw minɛ dɛ donc nin ye an bɔra ka dakuruɲɛ damadɔ min fɔ o bayɛlɛmalen ye bamanankan na wassalamu alaikum takbir Muhammadu Mustafa Gulam Ahmad ki